Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min be yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain be tunga lafiya bolo Banangɔrɔninkaw fɛ yen nɔ terrain in kelen kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 573 awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari $4,100 ye n'i tilala terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye $26,000 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye $42,000 ye a tɔn wari ye euro wari 780 ye n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ Banangɔrɔninkaw fɛ yen nɔ appartement sɔngɔ ye $24,000 ye i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama o tuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Tarata février kalo tile 6 san 2024 o kɛra donba ye ka da kan an ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ale kɔni jamana ka foroba fɔlɔw tɔgɔ la so kɔni birikiden fɔlɔ da ka sanga ni bidon ye kundo tɛnɛ février kalo tile 5 san 2024 lajɛ dɔ kɔni kɛra min kɛnɛ kan jamana fintigilaka maa 28 olu kɔni ye jɔnjɔn sɔrɔ u ka jamana baara kɛcogo ɲuman na duguma kalandenw kɔni ka san o san ɲɔgɔndan min kɛ san labanw na ni o bɛ tali kɛ defo ani baku la kapo fo ka taa se betew ma olu kɔni don kɔni ni o ye o datiw ye olu kɔni fɔra. Sɔgɔlen don anani wagati na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲatuma aw bisimila a ka bi kunnafoniyaw kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna bakuruba kunnafoni na togoya min na bi tarata février kalo tile 6 san 2024 o kɛra donba ye Mali foroba falaw bolo ka da kan an ka jamana furancɛ fanga jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ka sanga ni ale ka layidu tali octobre kalo tile 31 tɛmɛnen ni o ye foroba falaw tɔgɔ la don la ɲɛnamaya di o hukumu kɔnɔna la a ye Mali foroba falaw tɔgɔ la so kɔni jɔli birikiden fɔlɔ da bi février kalo tile 6 san 2024 so min don a bɛna jɔ an ka jamana aéroport ta sira la ka ɲɛsin an ka Mali météo soba ma o baara in kɔni kuntagala bɛna taa i jɔ fɔ kalo 18 bɔyanko de la an ka jamana kuntigi yɛrɛ lamɛn o ko kan. Yan an ka kuma an bɛ tasibila kɛ an ka mɔgɔ maliyɛn fɛn ɲin tora na ka sɔrɔsiw ni maliyɛn wɛrɛw minnu ye civil ye n'u ɲin tora jamana kuma bɔli la n'olu taara ka den minnu to kɔ n'a bɛ fɔ o ma ko PP de la nation jamana ye fɛɛrɛ tigɛ san damadɔni na mun b'a to olu bɛ se ka ladon cogo min na o baaraw daminɛla nin y'a san damadɔni ye o de hukumu kɔnɔna la u ka laɲiniba tun ye ka so dɔ ɲini ka d'u ma u bɛ se ka kundo yɔrɔ sɔrɔ min na yɔrɔ min na u ka lakana bɛ se ka sabati yɔrɔ min na u bɛ se ka kalan u bɛɛ bɛ se ka sabati an b'o hukumu na bi an b'a dɔn ni so min bɛna jɔ nin i bɛna kɛ jigiyaba ye olu denmisɛnninma n'olu y'an denw ye ani sɔrɔsi minnu ɲin tora kɛlɛ la ani minnu bɛ kɛlɛ la a bɛ kɛ jigiya olu fana ma mun b'a to hali bi u dusukun bɛ min ko mɔgɔ ma fari jigin ka fara n'i y'a dɔn k'a fɔ ko n'i tora fasoko la i bɛ taga minnu to ko faso bɛ olu ma kɛrɛnkɛrɛn a b'o la don cogo ɲuman na ni bɛna kɛ jigiyaba ye hali sɔrɔsiw yɛrɛ ma ani maliyɛn wɛrɛw ma minnu bɛ u yɛrɛ di jamana kunkanko la an bɛ foli fana bila madame le ministre Asaba Jalo Ture ani ONAPIMA directrice olu min ka wuli ka jɔ don o don mun b'a to ni foroba fala ninnu u bɛ se ka kundo yɔrɔ sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka wa diɲɛnatigɛ bɛ se ka sabati cogo min na tilatɔ la don o ye diyagoya de parce que ninnu ɲin tora nin na o ɲin tora jamana ka kɛlɛli la jamana kunkanko la donc a ka kan u kan ka sinasigi mun latigɛ o don ye n'u taara u salen o ko bɛɛ bɛ jɔ sira la donc a ka kan jamana marabagaw olu ka somɔgɔw ninnu jɔyɔrɔ fa sabula da kan n'i y'a ye ni saya kɛra i tɛ se ka hadamaden lawuli bilen
donc hukumu kɔnɔna na a bɛna ni gɛlɛya caman ye du kɔnɔ an tɛ da don kuma bɛɛ la k'a ɲɛfɔ o de hukumu kɔnɔna na den man ka kɛ to yɔliyɔli la a man ka to degun dɔ kɔnɔna la donc a ka kan jamana marabagaw k'u jɔ jɔyɔrɔ la mun b'a to olu den ninnu u tɛna u somɔgɔw ka tanya u tɛna o dɔn cogo min na u tɛna k'u ma kɔlɔlɔ ye o de hukumu kɔnɔna la an bɛna an se fɛn fɛn ye transition kɔnɔna la an b'o kɛ mun b'a to fɛn fɛn bɛ se k'u ka fɛɛrɛ bɔ sabati u ka kɛnɛya sabati n'u ka ɲɛtaga sabati an bɛ se k'o baara kɛ cogo min na. san o san ɲɔgɔndan min kɔni bɛ boloda an ka jamana duguma kalandenw olu ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni bɛ taa dɛfu baki kapu ani ni BT la o ɲɔgɔndan ninnu kɔni dɔgɔdara ni wagati in na fɛn min ye kapu yɛrɛ kɔni ni o bɛ kɛ professionnels kɔni na o kɔni de bɛna daminɛ mais kalo tile 17 ka taa bila a tile 22 la. Bara minnu bolodalen don an ka jamana kɔnɔna la san 2024 kɔnɔna la o baara in kɔni bɛna kɛ sabu ye sifinaka maa 725 ka se ka baara di olu kɔni ma walasa laɲini camanw bɛ se ka sabati cogoya min na ni baara kofɔlen ninnu kɔni kasabi bɛna ti jɔ fɔ sɛfɛwari miliyari 5 a kun ka fɛn de la. min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye. Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye. Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira Kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91 Tezuleka tew ka lagari Tezuleka tew ka mandi o kuma sansa i ka galon bɔne da. Fonction publique ni ale concours kɔni bɛ kɛ san o san ni o ye ɲɔgɔndan ye min kɔni bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la ni wagati kofɔlen ninnu kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko o kɔni ɲɔgɔndan fɛn fɛn kɔni kun bolodalen don nka a bɛɛ lajɛlen kɔni dabilala ni wagati in na a bɛɛ bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a sabu kɛ a yira k'a fɔ ko yurukuyurukuba de kɔni bɛ a ko kɔnɔna la o de kama an ka jamana ɲɛmaaw ye a ŋaniya ta n'a ma ye a ko bɛ tentɔ a yurukuyuruku barika bonyana kosɛbɛ ka a ko bɛɛ lajɛlen ka o kɔni kɛ o dabilalen ni dɔwɛrɛ kɔni bɛ boloda o na boloda nka min kɔni kun bolodalen don fɔlɔ o dabilala. I n'a fɔ a tun fɔra cogoya min na ko kiiritigɛ wale dɔw kɔni tun bolodalen don an ka jamana kɔnɔna la ni o baaraw yɛrɛ kɔni daminɛla dɔgɔkun tɛmɛnen na ka se bi ma u kɔni ye waleya caman kɔni kiiri kɔni tigɛ nka k'a daminɛ a daminɛ kana se bi ma kiiri minnu kɔni tigɛra u bɛ ti jɔ fɔ 5 bɔɲanko nka n'i ye olu taga lajɛ a camanba de kɔni bɛ taa i yɛrɛ kɔni sɔrɔ binkani wale ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɔni hukumu kɔnɔna la. An ka jamana bɔlen kɔfɛ CEDEAO jamana la min kɔfɛ an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye jɛkulu dɔ sigi min kɔni ye jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya fɔyɔrɔ o kɔni ye o de kama ka sanga ni o ye lasigi dɔ kɔni kɛra min ɲɛminɛlen kɔni kuno Usmani Yusufi Mayiga fɛ min kɔni kɛnɛ kan maa 140 bɔɲanko sera ka ye o kɛnɛ kan. Janvier kalo tɛmɛnen na a yira k'a fɔ an ka jamana finitigilakaw ni o ye an ka jamana faamaw ye u kɔni sera ka dankari kɛ wa u kɔni ye tasigi fɛn bɛ k'a dɔn k'a fɔ banbagaci tigilamaw kɔni kan kosɛbɛ an ka jamana marabolo caman na. An bɛ taa Masina ni wagati kofɔlen na Masina denmansaw kɔni ye ŋaniya ta ka se ka lakɔli karamɔgɔ kɔni ta u yɛrɛ kunna wari la ka se k'o sara walasa u bɛ se ka kalan kɛ u denw kɔni kunna cogoya min na. Walasa ka se ka bɛn ani bolodo ɲɔgɔnma sinsin cogoya min na an ka jamana kɔrɔnfɛla la o de hukumu kɔnɔna la sibidon février kalo tile 3 forum dɔ kɔni ta ko fɔlɔ bolo baaraw kɔni kulobo kari la ka sanga ni o don kɔni gawukaw olu fɛ yen nɔ. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna la denbaya 400 minnu kɔni bɔra u nɔ la ka taa u sigi jamana fan wɛrɛ fɛ Yoroso ani Kuri kɔnɔna la olu kɔni ye dɛmɛ kɔni sɔrɔ dumuni kuta fanfɛla fɛ. Domi ta
talindo ka ɲɛsi musomanw kɔni ka nɛgɛkɔrɔsigi kɛlɛli ma o don kɔni février kalo tile 6 ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ni o don ya dɔ bɛ bɛn bi o kɔni ma nka ni a taga lajɛ an ka jamana fan caman fɛ maa caman y'a faamu nka maa dɔw kɔni bɛ a la hali bi nka bi kɔni ye don ye min kɔni talen don ka ɲɛsin o kɛlɛli ma. AES jamanaw bɔlen kɔfɛ CEDEAO la ni o ye Alliance des États du Sahel ni o ye cɛncɛn ka jamanaw ye Mali, Burkina Faso, Niger olu kɔni bɔlen kɔfɛ AES jamana la o de hukumu kɔnɔna la an ka jamana muso jɛkulu kɔni jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka taa u yɛrɛ kɔni sɔrɔ monument de la paix la ka u ka dɛmɛ an'u ka jukɔrɔma dondoli kɔni yira an ka jamana faamaw ŋaniya la. farikolo ɲɛnajɛ bina kun kan Coupe d'Afrique des Nations ni o ye CAN 2023 n'ale bɛ ka taa ni wagati na Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ an ka jamana kɔni ale bɔra ni ale ni Côte d'Ivoire jamana kɔni tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ sebili tɛmɛnen ni Côte d'Ivoire kɔni sebagaya sɔrɔ ale kan ni wagati kofɔlen na demi-finale olu kɔni bɛna daminɛ sini ni ala ma basi kɛ février kalo tile 7 san 2024 ayiwa ɲini bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ci a ka lamɛnliko ɲuman na aw ka mɛn sini ni ala ma basi kɛ ni aw la ala ko yira an na ni ala sɔnna.